Apa ala clear da. Kan kisa ma drum. Ala ka sobi man kai. Amin ya rabbi. Ala kina. Amin. Ala do. Fakoro wole kadian. Salama. Aba. Fakoro. Ala clear aja. Amin. Ala ka sobi man kai. Amin. Kan kisa basi. Amin. Ala duam. Amin ya rabbi. Araf sabidon. Bela tana. Ala sabi. Amin ya rabbi. Kabampeu. Amin. Ala ka do. Amin. Fakoro. Yere nyamala. Ndeku ne do. Ibita kulula. Ebi fura dɔ bɔ ka di yan yalasa n bɛ se k'a tobi k'an ko cogo min k'an fari wusu n'a ye ka jumɛn de tigɛ i bɛ sunsun dɔ tigɛ ani kunjɛ i b'o tigɛ ka na n'o ye basi tɛ n bɛna sisan awɔ Fakɔrɔ i bɛ zira nin jɛ kuru saba k'a la i y'a mɛn n y'a faamu basi tɛ nci namba n bɛ min f'i ye n t'i jija dɛ i jilaja a ye ɲɔgɔn minɛ balimaya la foyi tɛ ɲɔgɔn minɛ de bɔ a ye bɛn n b'a dɔn bana min filɛ nin ye na a tɛ taa kan to i kana kasi nci i kana kasi nci waati min na ne fa bɛ sa a sara ka ne kelen pe de to ne dun bɛna taa ka aw cɛ fila de to si bɛ ne kɔ dɛ a ye ɲɔgɔn minɛ balimaya la foyi tɛ ɲɔgɔn minɛ de bɔ a ye kɛ kelen ye a kana kelenya kɛ dala kuma ye a ye kelenya kɛ kɛwale ye i kɔrɔkɛ a dɔ i kɔrɔ ye a kɔrɔya mina a yɛrɛ k'i dɔgɔya mina a ye ɲɔgɔn bilasira n bɛ taa ka fɛnba to aw bolo yan n ka nafolo sanu ani dugukolo n bɛ taa k'o to aw bolo tiɲɛ ye n b'a f'i ye fa ka nafolo o tɛ fa tiɲɛ ye dɛ wa fa ka du tɛ fa tiɲɛ ye i fa se dalen bɛ wo min da la n'i sera k'o wo fa i y'i fa tiɲɛ ta i y'a mɛn wa i jija i ka jɔ balimaw ye i ka jɔ sinjiw ye fɛnɛ bɛ n dalakan d'i ma n m'a k'i ta kɛcogo la o bɛ diya n ye wa n m'a f'i ta kɛcogo la don so kɔnɔ dɛ i k'a lajɛ ni n ka siramugu bɛ yen na kabako bɛɛ da i ka maa jugu ti bɔ maa ɲuman na abada o ye nkalon f'i ka dɔn ko diɲɛ ye sababu ye ida o n'a ta bɛɛ n na fɛn yɛrɛ la bi fɛn min jɔlen ka jan ne sigilen fɛn min sigilen ka jan ne jɔlen f'i ka dɔn ko sajɛ bɛ muru wolo ibi n bi fɛn da nin kan ka taa cɛ fila cɛw kunu ta in juguyara a ma dɛ
kuna a kelen kun tɛ fo k'a ɲɛ bilen a kelen kun tɛ misi pɔnpɔkolon fɛnɛ tɛgɛ kun bɛ n bolo Mhm. ko ɲa fɛn da ninnu ka ɲa a ma nɔgɔya dɛ an ka taa i sigi ka bita in laban cogo la bi ta laban cogo kɔni man di la o kabako min dalen ka bi n b'a lajɛ sa a turuya an ta n b'a dɔn i ti fɛn min kɔni se filɛ o da ye nin n b'a deru de m'a turuya n b'a turuya an ta ko denmisɛn wulu sen ka di a tɛ kungo dɔn n b'a turuya an kɛra maakɔrɔ wulu ye sa o an tɛ denmisɛnnin ye tugun an ta ni kuma caman kun bɛ ko dilan e kun bɛna sɔrɔ ayi bi kɔni i bɛ dafa le ta o mara la n'a bɛ tilela dun a bɛ dafa le ta satan ko tɛ masala han sabula n bɛna min di kan ne de b'a dɔn walahi an ta cɛ kuma caman tɛ sa han an k'a je dɔrɔn an ta masafin ninnu bɛɛ bɛ ne dɔn sa ne tɛ n ta e fɛ sa masafin ninnu bɛɛ bɛ ne dɔn pari la yan i tɛ se foyi la i da de ka bon dɔrɔn n'i m'a bɔ yen n b'a fa a bɔ yen a bɔ yen a bi yan cɛni a bɔ ka bɔ yen n b'a turuya ko nin t'a daminɛ tɔ tɛ i tɛ se n pari la i b'i girin ka t'i da yɔrɔ la ci marifaba an b'a an b'a somɔgɔw jɔn bɛ jɔn kan n fil'a fa koyi k'a bɛ kunun b'a ka fɔ bi n b'a turuya i y'a turu yen n b'a da yan e bɛ daminɛ o to ne ma i da yɔrɔ ma ban wa fa bɛ yɔrɔ wa An nin ta. bɛɛ tɛ dayɔrɔ ye wa bi n b'a turuya a tɛ ne debi kunun b'i ka fɔ bi a filɛ ya i to e kɔni ye fugari yɛrɛ de ye dɔrɔn ko debi kunun b'a ka fɔ bi kunun ta fo k'a ɲɛ bilen wa kunun a kelen kun tɛ dɛ misi pɔnpɔkolon fɛnɛ kun bɛ rɔ n b'a turuya wa i deru la n'a taara i bɛ n ka sɛ ja boyi a deru la n'a taara a bɛ n ka sɛ ja boyi sa boyi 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 ko a bɛ n'a fɔ cɛnin bɛ ne ɲɛɲini de ayi ni kɔni ye deru de ye a fɔ nin ma ko kɔli awa basi tɛ an ka taa i tila ka taa yen fɛ sa a lajɛ n bɛna min d'a kan sa n y'a kɔ di ma a bɛ ka bɛɛ ɲɛna n y'a kɔ di ma i turu e ti ne dɔn nka nin bɛ ne dɔn walahi ale bɛ ne dɔn n tɛ yuruguyurugu la dɛ ayi n'o kɛba tɛ ne ye o Ayiwa. an ta bi kɔni n b'a dɔn dɔw ka baganw tɛ min bi dɛ maa ci ta bɛ kɛ fila ye bi n ko dɔw ka turaw tɛ min bi u bɛ turu ji min na e k'i ka dabɔ na a la nɛgɛn sa. dɛ Ne bo- a turuya sa ne bɔra ka fɛn bɛɛ da e ka bi fo hɛrɛ o sani ka an ta bi ta segina cɛnin a bɛ namara kɛ maaw la bi ta min gɛlɛya kamalen bolo dɛ sabula n bɛna ko dɔ yir'i la yen an ta sɛgɛnɛ i m'i ka ko daminɛ an ta a turuya ya turuya an ta a turu i turu bani suje n'a bɔra k'e walon sisan o kɛra agiri e fɛnɛ deru la i fɛnɛ bɛ siɲɛ kelen sara e ɲ'a fɔ aw ye a tɛ se pari la a kana ka taa ne lawuli ka bɔ sunana ka na ne bila n pari la n ka jugu maa ma o ko sugu de bɛ ne tɔɔrɔ kɔ i walahi kunna jara dɔrɔn de kunnaja tɛ sa nin fɛn bɛ ne tɔɔrɔ de ye nin a nin ja y'a dɔn i hakili ka dɔgɔn ko la nin ja ayi ale tɛ se bilen ne de ka bɛ bɔ se Baba a gɛlɛyara dɛ kabi sotigi kɛ banna an kun ma gɛlɛya nka bi a gɛlɛyara dɛ hali denmisɛnw da dumuni a tɛ yen bi n kun nana sa ne bɛna dɔɔnin sɔrɔ i bolo denmisɛnw ka dɔ dun Naam. ni mi kɛ sira yɛrɛ Basi tɛ. Bidu. ma ko da dɔɔnin makɛ Naam. e ko ne yan Awɔ. A lajɛ. I bɛ don jiginya i bɛ taa jiginya na i bɛ lafa fa kaba la ka na kaba wɔrɔbali i bɛ na n'a ye makɛ o bɛ kɛ i y'a mɛn awɔ
sigla do nyini di bama kuru do nyini di bama sigi una bina yame abino ko ya abiba Absigata. Bama di bama. Bala ko barika. O te fuyi. Nyina. Nji. E kamna. Amna. Iba bla sira nai. No. Yame. Obuke. Nyina. Ibitan ni ibi ni ga kilai. Yame. Oh, nala sona. Sini. Dem som bi soro ni ka sambalo. Nala sona. Ha? Ni fa fa ko yimina. Kane ko ntoya. Ibina ba fonye. Yame. Ka na joro. Ajare. Oh. Ala ka kene Amin. Amin. Ala ka do amna. Amin. Ay do kenye de. Amin. Ay do kenye. Aya misira ni. Awo. Tire bolo nji. Namba. Kama. Sunɔgɔla kana kun pari pari Ayi, ka kelen kɛ cogo di? Nin diya Fa biro wa? I sigi kɛrɛfɛ. kelen ka ta I cɛ ni i hakili ka dɔgɔ kojugu. A ta sa, a ta. Ayi, walahi i ka nin man di ne ye. Awɔ, a ta sa. Ɔ, wuli ka bɔ yen. Suji an ka taa sa. ay sabali bi kɔni a bɛ sɛ di sɛ fila o b'aw la dɛ E ye gɛrɛsɛgɛ bɛ ka ja, o bɛ k'i bila nin na. Sɛgɛnɛ. Garijɛgɛ dɔrɔn de Ka don. Kabako dar'e kan, an bɛɛ ɲɛna yan. jɔn yɛrɛ Taa di tugu a la zi. kunu Ngolo ye min da i ka yɛrɛ a ye. kunu misi pɔnpogolo masafi ntigɛla gɔnfi ne de tilenna ka nin bɛɛ ci yan ne n kelen I da de. a y'a lajɛ se N y'a turu yan. an ta Ni dabara ta ko. an ta I ka kuma de ka ca. ka tilenkaw ti yan nɔ ko aw fɛnɛ bɛna fɔ ko bi ko cogo jumɛn i turu bi ko jugu kila sa dɛ n kan Kɔrɔ a tɛna kɛ ɲɛna kɛ ni cɛnin bɛ n pɛri la dɛ. e k'i turu dɔrɔn cɛnin ko tɛ bi ta in na o Wa n k'a b'i la nisɔndiya de ka sɔrɔ k'i jigi tigɛ. e k'i turu bani I cogo dɔn dɛ. Nin to masa. agiri ka m'o kɛ 12 ye m'i diru wa zena ta 12 m'o de k'i la fa A y'a dabɔ. a tɛ dɛ a ta yan i bɛ nin kala saba minɛ i b'o d'a ma kɔfɛ ni n pari banna waati min duru kala saba min d'i ma dɛ Ayiwa. I y'a turu. n y'a fa attends kala saba min di koyi an ta I y'a turu. a tɛ nin ye sa dɔ di an k'a fa dɔ di an k'a fa ka si ma si ma dɛ ne ko e yɛrɛ i ma bɔ a ka foro la fɔlɔ Ayi, ne tɛ foyi la. e tɛ baara la awa i bɛ tugu ka na an ka pari bɔ Sɛgɛnna. N bɛ n pɛrisi la, n tɛ malobaliya la. I tulo b'a la.
Nche soma bafi. Ne Naam. somɔgɔw bɛ di Baasi tɛ. kɔri baasi tɛ Alhamdulillah. aba sigiyɔrɔ bɛ Soma bafi. N'i y'a ye n seli ma bi. N fa ka banako don. N bɛ fɛ k'a dɔn n'a sɔrɔ bana in ye bana gansan ni walima ni bonni don. n denkɛ Naam. i seri i seyɔrɔ la baasi t'a la n bɛna dagaw ma ɲininka fɛn o fɛn b'i fa ka banako la an b'a bɛɛ lajɛlen fɔ i ye sisan A ka kɛ ten. bana in y'a minɛ a mɛnna wa A mɛnna. a bɛ kalo joli bɔ Fɛn o fɛn kalo 4 ɲɔgɔnna ye a kan k'o bɔ nka tile 2 n'a juguya mɛ kosɛbɛ. ayiwa baasi tɛ a ko tun ye fɛn ye n denkɛ Naam. ne ɲɛ bɛ fɛn min na o tɛ fɛn ɲuman ye dɛ sabula bana in bɛ yɔrɔ min sisan bana in ye dankari kɛ nin na kaban han N'i ka kuma mɛn de n m'a faamu. n denkɛ ma dala n'i ka cɛkɔrɔba n'a bɛna bɔ nin bana in na wa n denkɛ o tɛmɛnen kɔfɛ mankan ɲɛ bɛ mankan dɔ la Mankan. wa fa ntanyalen kɔfɛ n b'a dɔn mankan de bɛna wuli aw ni ɲɔgɔn cɛ wa i ni balimaw don han Ni n balimaw. O mankan bɛna bɔ min? ayiwa lajɛlifɛnw ye min yira n na o kɔni ye mankan ye nka a bɛna bɔ yɔrɔ kelen min sa u de ma se ka ɲɛfɔli kɛ n ye o kan N y'o faamu. E ni ce. N bɛna fɔlɔ. ayiwa ala ka se ni ɲuman ye wɛrɛ bɛ di Alhamdulillah. n buramuso ka kɛnɛ Baasi foyi tɛ. n tɔmadu Baasi foyi tɛ. baasi tɛ n na Aba. N kun b'a fɛ ka na kabi sɔgɔma nka ne kun taara wɛrɛ la. N kun taara misiw filɛ. o ɲana o ɲana o N ko ɲana tilegan in na n ko n bɛna bɔ i la. Salula n kun famani ma. n fari dimandi na tile 2 na ok o ma ɲa dɛ. aya Samba Samba ni den bɛ ne bolo bi ne den fɔlɔfɔlɔ ye e de siga t'a la baba sabula ne ni e fa de jɛra n bɛ fɛ ka f'i ye
saya bɛɛ balo bɛ siga t'a la bana min bɛ na kɔni Hmm. a bɛ ka ne degun dɛ gonga n ye nɔrɔ de min d'i ma Hmm. ani muso jɛman ye Hmm. ani n ye saga damadɔ min d'i ma Hmm. olu kɔni olu y'i ta ye i y'a mɛn aya n ci baasi tɛ i hakili to a la dɛ aya baasi tɛ o misi ninnu a n'o saga ninnu Hmm. olu kɔni o y'i ta ye aya i kana olu fara ne yɛrɛ ka baganw kan aya i y'a mɛn ɲam n ka tura min bɛ yen ɲam fo biyɛnkuru don tan misi kɛlɛ la min gere karila Hmm. i y'a faamu nam o gere karilen Hmm. i b'o di n tɔma ma aya i y'a mɛn baasi tɛ ani muso fitinin fila in minnu bɛ siri danboli la sisan i y'a mɛn a b'a janto ɲɔgɔn na a y'a janto ɲɔgɔn na dɛ ciao a diyara n ma koyi ala ka nɔgɔya goyi baba amina yarabi ala ka nɔgɔya amin ka ban pewu amin amin ka kɛ farijaga bɔ ye amina nin ko gɛlɛyara dɛ baba a gɛlɛyara dɛ baba misi dɔw bɛ yen dɛ tura min bɛ yen ani misiden saba bɛ yen olu bɛɛ jiginna dɛ o bɛɛ jiginna ka bɛ aw kɔni donna an ka baganw na donc ala o bɛ ka bugu de o bɛ ka bugu cogo o bɛ ka bugu ten siga t'a la baba baba kabini y'i dɔn don min walahi i ye mina i den ye dɛ i ye mina i den ye i ka ko foyi ma se ne ma walahi a yɛrɛ ye maa ɲɛnama ye n'i y'a kɛ maa dɔw ye u bɛ tamasiyɛn wɛrɛ kɛ misi ninnu na min tɛ ne ka tamasiyɛnw ye ala ka nɔgɔya baba ala ka nɔgɔya koyi a b'a bolo di ɲɔgɔn ma a y'a mɛn a y'a bolo di ɲɔgɔn ma dɛ ɲaamɛ a mana kɛ cogo o cogo aw kana fara i y'a mɛn ɲaamɛ bagan minnu bɛ yen baw sagaw ka fara misi ninnu kan ne bɛ yan ne tɛ yan hali ni ɲɛ tugura kana sɔn den ninnu ka kɛlɛ bagan ninnu nɔfɛ baba n'ala sɔnna i y'a mɛn n'ala sɔnna n ci i y'a mɛn n bɛ hakili to o la dɛ n ci i y'a mɛn i ye baba ka kuma mɛn dɛ a ye hakili to o la kosɛbɛ dɛ i y'a mɛn bagan ninnu foyi foyi t'a sɔrɔ k'an de to yen ne kɔni ne bɛ hakili to o la kosɛbɛ n ci a bɛ nɔgɔya ala ka nɔgɔya koyi a bɛ nɔgɔya k'a ban pewu ami ami o de y'a to kile fila na ne yɛrɛ tɛ k'i ye wɛrɛ la dɛ ok walahi nin ko gɛlɛyara dɛ n ci namba i yɛrɛ fɛnɛ i kana fama wɛrɛ ma dɛ i kana fama wɛrɛ ma sanba filɛ nin ye a ma ɲɛnama don n'a n'a fa de jɛra sunjɛ fakɔrɔ n'i y'a ye n y'i wele ka n jɔ wele an ka sigi ka kuma bawo adamadenya tɛ taa sigi ka kuma kɔ kosɛbɛ balimamaw terimaw jɛɲɔgɔnya fɛn o fɛn n'aw sigira ka kuma o de ka ɲi o siratigɛ kɔnɔna komi e ye ne fa teri kɔrɔ de ye cɛnko kuma tɛ se ka kɛ fiyewu n'i ma seereya ɲini i yɛrɛ la kosɛbɛ a ye fɛn caman fɔ e yɛrɛ ye a ye fɛn caman fɔ ne ye n jɔ a t'o kalama koyi an bɛna tiɲɛ de tila bi n y'i wele o de kama bawo ni seere ma sɔrɔ i la i tɛ se ka kuma dɛ yan'a ka sa a ye fɛn caman fɔ n ye e t'o kalama n jɔ fana t'o kalama misi minnu bɛ yen a bɛ tila saga minnu bɛ yen a bɛ tila a y'o de fɔ fakɔrɔ naamu i ma foyi fɔ ne tiɲɛ tɛ e b'a dɔn ne n'aw ka cɛkɔrɔba kun ka di kosɛbɛ e kan k'a dɔ kalama a la a ye kuma caman fɔ ɲɛna a ko n ma siɲɛ minnu bɛ yen n'u kan ka tila si kana dɔ ta si ta la n'a sɔrɔla misi ye 20 ye e bɛ tan ta ale bɛ tan ta a ka kɛ o kɛcogo la basunjɛ
yɛrɛ ko ten i bɛ fɛ ka siga don n ka kuma la wa ayi ba i bɛ fɛ ka n ka nkalontigɛla ye n ma siga don i ka kuma la nka n'aw y'a bila yɔrɔ min na o kɔ n kun bɛna dimi dɔɔnin dɛ o siratigɛ la i ye denmisɛn ye fɔlɔ i hakili to i yɛrɛ la kosɛbɛ i y'a mɛn n ka kuma fɔ cɛkɔrɔba y'a fɔ n ɲɛna cogo min na i jija kana kɛlɛ bɔ a ta la o kɔ i bɛ kɛ dangaden ye dɛ i bɛ kɛ dangaden ye dɛ a ye tiɲɛ in tila foro ka tila a tilacogo la misi ka tila a tilacogo la ba ka tila a tilacogo la saga ka tila a tilacogo la wa hali ni du bɛ tila du ka tila a tilacogo la i tulo bɛ n na n ka kuma fɔ o kɔ a ye kuma o kuma fɔ a bɛɛ lajɛlen ye tiɲɛ ye ne yɛrɛ b'a seereya wa ne bɛ k'a seere diɲɛ ani lahara i tulo bɛ n na ni o bɔra e yɛrɛ da kɔnɔ ne sɔnna ayiwa ko filɛ nin Sunjɛ nin ko in tɛ bila ka suma tuguni misi min bɛ yen misi wɛrɛ 2 de bɛ yen kelen ta ye kelen y'a ta ye kosɛbɛ o y'a kɛ cogo ye saga mun bɛ yen saga 300 ani saga 40 a bɛ tila i bɛ tilankɛ ta ne bɛ tilankɛ ta kosɛbɛ wa ba mun bɛ yen an m'o da dɔ fɔlɔ koyi nka an b'o jate n'o bɛnna da min ma n ta tɛ ca i ta ye wa i ta tɛ ca n ta ye o tɛ kɛ sɛw bɛ tila ten hali jɔnmuso min bɛ du kɔnɔ a bɛ tila kosɛbɛ k'a daminɛ senkɔrɔla la k'a daminɛ barakɔrɔ ka taa senkɔrɔla la a ko ye ne ta ye k'a daminɛ barakɔrɔ ka taa sanfɛ a ko ye ta ye a ka haramu a y'a fɔ tan o bɔra ba yɛrɛ da wa kosɛbɛ nin ye cɛkɔrɔba yɛrɛ ka kuma ye nin tɛ kamalen ka kuma ye dɛ nin ye cɛkɔrɔba yɛrɛ de ka kuma ye wa i jilaja i k'a to cɛkɔrɔba ta la dɛ walasa cɛkɔrɔba suna o kɔ n'i ye kelen kelen bɔ nin kelen la cɛkɔrɔba bɛ wuli k'a sigi dɛ n b'o f'i ɲɛna ne kɔni y'a seere ye wa ne bɛ k'a seere ye diɲɛ la y'a bɛ k'a seere ye lahara i tulo bɛ n na n ka kuma fɔ i tulo bɛ rɔ n y'a mɛn a fɔra cogo min na a ka kɛ ten e min ye jɔnni ye n'i maloyala ne ma ka mun fara n ta kan ne kɔni y'o minɛ a fɔra cogo min na ko k'a tila a bɛ tila ten dɛ o tɛ wuli fiyewu ayiwa Basunjɛ naamu e ye ne fa dɔ ye nin ye ne kɔrɔkɛ de ye ni aw y'a bila yɔrɔ min na ne tɛ se k'a bɔ ten o diyara n ye dɛ n'a ma ɲɛ a ye cɛnw tila tan a ɲɛna a ye minnu di ne ma ne b'o minɛ ni n bolo 2 kosɛbɛ Basunjɛ naamu bɛɛ kɔni y'a dɔn jɔnmuso kɔni tilali kɔni ma nɔgɔ n'a kun sera ka jɛ ko k'o di ne ma o tun na fisaya tiɲɛna o tilali ma nɔgɔ dɛ kamalen i kun kan k'o k'a ye o jɛ kan ka ɲin'a fɛ n'a ma jɛ n'o ye an b'a tila ayi a bɛ jɛ n'o ye koyi fɛn o fɛn tilala a ma fɔ ko ba de ko k'a tila ten kosɛbɛ jɔnmuso in a ma fɔ ko ba de ko k'a tila wa a b'a tila a tilacogo la a y'a tila cogo min na a bɛ t'o cogo la n'a ma ɲɛ a b'o cogo la fakɔrɔ maa ti yɔrɔ la sɔrɔ i sen kɔ dɛ an bɛ npogotigi in kan hɔrɔnya k'a kun ko k'a d'i ma nka i jilaja dɛ su si wagati la min y'i ta ye o ta dɛ min t'i ta ye tɛmɛ o la dɛ i tulo bɛ n na i yongalen ka to i ko basa min y'i ta ye i jilaja o la kɛrɛtɛtɛtɛtɛ i tulo b'a la ayiwa kuma ye nin a ka kɛ ten i bɛ se ka taa n bɛna fɔ ayiwa kuma kɔni ye nin nka i jilaja kɔ mɔna kan min kan jɛgɛ ka tila o kan kan dɛ Basunjɛ o man gɛlɛn sa o man gɛlɛn n'i bɔra n jigi kɔrɔ e ko dugu in tɛna dɔn a y'a ana jɔya ko t'o la sa e b'a dɔn ba ma nin fɔ ne yɛrɛ ka kuma o ye n b'o dɔn nka n yɛrɛ b'a dɔn e tɛ ɲɔ jɛlen kɛ dɛgɛ komi an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ don an tɛ ca la n bɛ taa so fɔlɔ an b'a kɛ ten an b'a
Magu. Naya. Magu there. Punta aqui. Anche mage. Ambanci. Mo wana na dum. Be bashi fiti. Ni ya yin yi wule kisi. Bashi te. Ndaga nage bashi. Ala ye baga kalfa menana. Okay. Nkoro nana. Ko tiɲɛ tila ko kuma. E de ye mun k'o ko la? Ne b'a dɔn cɔ. A ye kuma minnu fɔ ba satarama ni fɔ. Nka komi ne kɔrɔ don. N y'a to a ta la. Ani sunjɛ jamakan kunu. U ye misiw tila. A kelen n kelen. Sakaw b'o cogo la. Fo kana se baw ma. Ani fɛnmisɛnnin minnu bɛ so kɔnɔ. Jɔnmuso kelen de tola cɛw tilalen kɔfɛ ka ban. O dun kɛra cogo di? N kɔrɔ ko fɔ o ka tila. Ayiwa. N k'a ma n ko baasi tɛ. A y'a ta jɔnmuso la. A ko k'a daminɛ bara duguma ka na sen na. O y'ale ta ye. Nka k'a daminɛ bara sanfɛ ka na fɔ kun na. O ye ne ta ye. Make, e b'a fɛ ka mun fɔ o yɔrɔ la? N bɛ kɛ n sigi ka n kɔrɔ lajɛ. N bɛna yira n kɔrɔ la n ko hakili bɛ ne la ka tɛmɛ a kan. A ye ko in kɛ natabaya de la. Mais a ka natabaya m'a kasa ci a nun na. Make, mɔgɔ kɔrɔ y'i kɔrɔ de. Hali n'a ye fɛn ninnu bɛɛ ta, a to a bolo. Kana ɲinɛ i fa ka kumakan ninnu kɔ. E ye muso ye. E tɛ ko dɔ faamu. Ni n y'a bila yɔrɔ min na, a t'o yɔrɔ la. Ne tɛ ka kɛ gansan na. N bɛ k'a kɛ kun dɔ kama. Make, n y'a faamu. N b'i kɔ. N'i y'a bila yɔrɔ min, a tɛ bɔ yen kan. O diyara n ye. O de kun don. N bɛ ji ɲini ka d'i ma i k'i ko. Sira. Nam? N'i y'a ɲɛ wele ka sigi baasi tɛ. Ala ka n'a kɛ baasi ye. Amina. I b'a kalama ne de ye du denkɛ fɔlɔ ye. O ye tiɲɛ ye. Kabini ne fa banna don min fo kana bila bi la. Ne gindo fɔɲɔgɔn kɛra e de ye. E de ye ne muso fɔlɔ ye. N fa banna ka fɛn o fɛn to a kɔ n'a bɛ fɔ o ma ko tiɲɛ. An y'a bɛɛ tila. Ni n jɔani. N ji. I b'a dɔn ko sen. Maa tɛ yɔrɔ foyi sɔrɔ ni sen tɛ. O ye tiɲɛ ye. An ye tiɲɛ tila. Min ye misiw ye. Sagaw. Fɛn o fɛn bɛ n'an fa sara ka fɛn o fɛn tɔgɔ an y'a bɛɛ tila. Sita ma ca ni Sita ye. O cogo ɲana. A tɔ tora jɔnmuso min ye. O de filɛ. Wa an y'o fana tila an ni ɲɔgɔn cɛ. Maa tɛ yɔrɔ sɔrɔ ni sen tɛ. K'a daminɛ bara kɔrɔ ka jigin dugu ma. O ye ne ta ye. K'a daminɛ bara kɔrɔ ka yɛlɛn sanfɛ. O ye n jɔni ta ye. Gwalo. Kɔkɛ. I tɛ sabali dɔɔni. Mun na? K'a fɔ e tɛ se ka jɛni kɔ ka di jɔni ma. Kɔrɔ kun ye ɲɛmajɔ ye koyi. Wa kɔrɔ kun ye hakilisigi ye. Jima min dɔn e kan k'o dɔn dɛ. Ne la ka min mɛn misi bɛ fila saga bɛ fila ba bɛ fila nka muso k'o fila ni ɲɔgɔn cɛ i tɛ sabali dɔɔni. Fiyewu. Sira tiɲɛ ye tiɲɛ de ye. An y'a tila ni ɲɔgɔn hali misiri an y'a tila ni ɲɔgɔn cɛ. A ka hɔrɔnyana n y'a furu siri a kɛra ne ta ye. I kan ka fo. Tiɲɛ na e kan ka fo yɛrɛ yɛrɛ de.
o tɛ foli kun bɔ i ye hɔrɔnkɛ ɲuman ye o ye koyi ne ka kɛta de ye e ne muso fɔlɔ de ye n ka n ka bonya da i kan i wele kun o de ye ne kɔni hakilinata ye min ye i ka jɛ muso in kɔ k'a di jɔnni ma Sira n m'a f'i kana n daraka sɔrɔ o man di n ye dɛ n'i y'a fɔ cogo min na a ka t'o cogo la e yɛrɛ bɛna mara wa komi e ko ten an b'a to e ta la ne bɛna so kɔnɔ fɔlɔ i bɛ se ka taa nin so min filɛ nin o ye ale ka so ye mun filɛ nin i bɛ don nin kɔnɔ o tuma mun filɛ nin ye o n'a kɛ ne yɛrɛ ka cɛ so ye a faamuna i bɛ se ka taa Debi kunungo ne ya nimero ko. Jale bi ke so. Sira. Kumba. ebi ki nya kumu de me bi la Foitina. kari kuna tigi dimile i kwadu don ato ma nyamle yame imu don Ala sona. pratigi dim Atingan din. tiens fosa kani sini an ce an bara koni amma sai ki yi suri sa ne da kan an suri ki yi reko sa wa a to ne Atula. akan Awo. musira sisan ne taara kungo la ni ye n bari kelen bɔ n bɛ n sigi ni ye n bari kelen bɔ n bɛ sigi kuma min hakili bɛ jigin so la ama se dɔɔni koyi ne hakili la sa n ko kuma sera sa koyi ne yɛrɛ kun bɛ ka ko in kɛ cogo min Ah. jate ten koyi n ko ni nin da si fɛ kuma bɛɛ fɛn dɔ bɛ na ne ɲɛkɔrɔ baw ne ko nka na sɔrɔ n ko kuma dɔ sera kɔkɛ i muɲu nɔɔni ayiwa kɔri i kɔ t'i dimi dɛ Don. i tɛ nin e sigi sa a sigi kɔri i kɔ t'i dimi dɛ a bɛ taa kɔdimi ko wa ma dɔ k'a la mɛ ale ayiwa Adi, Dafye. nye kwa ningala. An dafye tuguni sa. Wa nyaga dunu ngoro ngile. Okadi? Ji. Ah. Amuso jigina suro. Amuso jime. Che muso inge. Kuma. Ankoro. O kodumai. O kodumai. Ame dori ka ala ka famo. Wa ala ka bamo. Ami. Aha. Ala ka dogo min. Amin arabi. Ba. Amba. Ngangoro. Hakili be fole ngoro la de. Fole ngoro. Hakili bala tiame tla domina. Awo. Musin tala ike bolu ka chogo mina ibado. Kana nyine. Ka fo ko sinye ne tay. Wa nye ne tay. Ala yele nyimi mi ka dena yele ne tadu. Oi. Ne mbolo ke kalai. Ngoro ibolo maki kalai folo. Ege jinya musaka nyini kama. Eye galonta ka da bashura. Ne bado chop. Tiɲɛ metla domina ni te ba ka kuma fɔlen nin kun ye eni sunjɛ fila jamakan ye nga ma kuma fɛ nyi to ye sabula ka da kan ne ni ba ye baro min kɛ ma tila kɛ ne bolo n ko kɔrɔ kun ye ɲamajɔ ye
mina fɔlɔ ji yafa n ma n kɔrɔ ne yafalen don e ma a mɛnna koyi sabula muso in bɛ t'e fɛ yen don min na a ye kɔnɔ ta ne ka hakɛ dɔ b'i fɛ ne yafala o ma kɔnɔ talen den bɛ yɛlɛ sanfɛ munna den yɛlɛtɔla i ma den puse ka jigin i m'o kɛ ne yafala o ma a fɔ ko kelen filanan muso jigila don min na a tɛgɛ de y'a ta munna i m'a siri a sen na a fɔ fila ni kuma wɛrɛ t'i da ne bɛ taa ci dɔ la